Ambalma wani yangma bi kibaram bambulo kala sama ode ko Madu Kante ni beba don ko Marshal Madu walima Madu ka journal ni ale jamana den cɛsirilen min bɛ jamana kojugu kɔni da kɛnɛ kan internet kan ale kɔni maa lakodɔnbali dɔ kɔni y'a ɲini k'a bɔnɛ a ni na surɔ 1 heure du matin waati nin ko ninnu kɛra Burukasumugu de la ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ kɔni ko Madu ka journal kɔni a nin kɔni tɛ danger la tuguni ka d'a kan a bɛ hôpital du Mali la ye a kɔni a b'a yɛrɛ ma wa mɔgɔ caman kɔni sera k'a ye minnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko a nin tɛ danger la tuguni ni kunnafoni ninnu kɔni bɔra yɔrɔ min na o de ye Madu ka journal yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko k'a to a ka mobili kɔnɔ 1 heure du matin waati ko maa lakodɔnbali kɔni u ye marifakisɛ caman ci a la ko marifakisɛ ninnu de kɔni sera nin maakɔfɔlen ma ni k'a jogin kosɛbɛ yɛrɛ de o de kɔni y'a lase hôpital ma nin yɔrɔ in na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka kɔrɔnfɛla fɛ ni o ye Gawo ale ni Gosi ni ɲɔgɔn cɛ yen kɔni an ka finitigi dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la garde nationale olu ka mobili dɔ yɛlɛla min kan ni o ye bombe jugu ye min bɛ exploser ni mobili yɛlɛla kan o kɔni o explosera an ka finitigi mɔgɔ kelen kɔni o sara wa mɔgɔ 4 o fɛnɛ kɔni joginna kosɛbɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin maakɔfɔlen ninnu kɔni u y'u ta minnu joginna u y'u ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la an bɛ yɔrɔ min na nin waati in na nin ko ninnu yɛrɛ kɛra kunun après midi de la ni o ye kunun tileganfɛla ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen hali bi kunnafoni minnu sera an ma finitigiw yɔrɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin min ye nin sira in ye ka bɔ Gosi ale ka na se Gawo ko kɔni kɛlen don mugujugu ninnu kɔni bila yɔrɔ de ye nin waati in na ko k'a d'a kan ko mobili caman kɔni ko olu bɛ se nin yɔrɔ ninnu na ko u bɛ exploser k'a d'a kan ko bamacijuguw kɛlen don ka mugujugu ninnu dogo dugukolo jukɔrɔla la ni kunnafoni dɔ tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la.